na wuli k'u ɲɛbɔ ye. Yirikɔlɔla de tɔgɔlama olu la sayajɛ ye koma ye to. Halibu cɛkɔrɔba e ye koma di kɔlɔba ye koma ye to. Ni ma y'a tɔgɔya ko ye i kana to fadi kɛ yiri la. Ni ma y'a tɔgɔya ko cɛkɔrɔba i kana to suba kɛ yiri kɔ. Ni ma y'a tɔgɔya ko ye kɛnɛkɛ maɲuman ko suba ye. Dibiya koma ye nɛgɛ dibiya koma ye so. Dugu mana ka ɲɛfɔ mamadi k'u suba minɛ mamadi. Sayajɛ ye koma ye wajulu. Mame Sangare, nin ye masa ma kumakan ye ko ka bɔ dɔrɔmɛ 200 ye. Ɔ ko fila minnu bɛ yan mɛ ne bɛnkɛ nin ta la, ko fila minnu bɛ yan k'olu ka dugumakala jansa, ne bɛnkɛ nin ta la. Aa wa ne na ye cɛkɔrɔba e nalen kɔ. Sogola jinɛ wolo ja fɛn min sabali wo e nalen. Siribɛli ye wele kɛ e nalen so. Kosuguli. Cɛbɛ ka wolo na ɲabaden yutigi ye ko ma di. Ɲabaden tigi ye ko ma ye. Cɛbɛ b'a badabɔ. Dibikɔrɔ ye ko ma ye so. Sɔrɔkɔrɔ morikɛ ɲɛmɛ. Ɲabaden tigi ye ko ma ye wari sɔrɔ. Sayɔni yababa wari jan. Sayajɛ ye ko ma ye karamɔgɔ. Tɛlɛ juba dawuya mɔ dibi ye nala ye. Sayajɛ dibi ye nala ma. Bolo nalen wa. Aa jugule. Dibi kuma. Aa dibi kuma. Kɔnɛ cɛkɔrɔba kan don Sabalibugu cɛ n'a muso k'a daminɛ ba kɔ ni ba ɲɛ k'a ka foli bi bɛɛ ye. Mun selen yan, mun ma se yan, mun yɛrɛ ma se yan n'a ŋaniya ɲuman b'u kan kɛnɛ in kɔnɔ, k'a ka foli bi bɛɛ ye, ko k'u fo. Baya den, n'i ye nkɔni fɔ ale kun, i ye juru in fɔ a fɔbaga de kun. Ale yɛrɛ de ye Madu ye, Madu yɛrɛ yɛrɛ de y'ale fana ye. Diɲɛnatigɛ kanu ye ko Madu, i bɛ ɲaga olu la ka nkɔni f'u kun, n'o tɛ e bɛ mun sɔrɔ olu t'o sɔrɔ. Hɔrɔnya la, maa ni kun ka k'i ta ye. Ko su ni tile ba y'a den ko k'a f'i ye k'ale ni kun y'a ta de. N'Ala ye den do olu ma, Madu e yɛrɛ fana ka na o denkulu fɔli la k'i ɲaga ka nkɔni fɔ olu kun. Ɛ Ala, k'i y'a f'u faw ye, i y'a f'u baw ye, i y'a f'u kɔrɔw ye, k'a f'u dɔgɔw ye. Madu, olu b'i sɔn dɔrɔn de. N'olu yɛrɛ korila, u bɛ taa i fɛ yen, i b'a d'u ma parce que i dɔ de y'u ye. N'a ko a bɛ kuma, a bɛ gɛlɛya, kuma man ɲi. Madu k'i y'u kalan mun na? N'Ala na kira sɔnna a ma, ni Ala ma an ka jɔnya yira an na, k'a b'a yira i la. Ale silamɛya 6000, Madu Sangare ko k'o d'i ma. N b'o de f'i ye, n ko jakarita kura sɔngɔ, n'a donna muso kura la, a ma taa ka bobara da. 6000, k'i k'o minɛ, i k'o bila bara kɔnɔ. Baya den ko t'i sɔn bɔ k'i k'i tugu k'o minɛ. Madu Sangare, ne nisɔndiyalen de don su in na kojugu. Ko ji sɛlɛsɛlɛ bɛɛ n'a tɛmɛsira don. N'i y'u kanu, u b'i fɛ. Ko diɲɛnatigɛ tɔ la, mun b'i fɛ, i bɛ tugu o kɔ, mɛ ni mun ban'i la, i bɛ diɲɛ ni lahara don i n'o cɛ. O Madu, i sɔnn'olu la k'u b'i fɛ. Baya den ko mɔgɔ mun t'i fɛ, k'olu yɛrɛ t'o fɛ fo diɲɛ fo lahara. U bɛ den mun ka denkulu la, a n'a kɔrɔ n'a dɔgɔ, k'u bɛ dugawu kɛ. Filaw de don, don o don denkulu b'u fɛ yen. K'u ye fila de kɛ un coup. Kɔɲɔmuso jiginna, fɔlɔ fana jiginna. N m'a f'i ye ko filaw don, a ye tɛgɛrɛ fɔ filaw ye. Ko ne ko nin ye ne ta ye, ko n ka ɲɛ u ma. Arajo mɔgɔw, k'aw kana nin minɛ, k'aw dansogo, k'aw ni ko. Bolo ko k'a bɛ fɛ ka dɔɔni n'a badenkɛ n'a jɛɲɔgɔn n'a sinji ka kɔrɔfɔ kan, n'o ye Sabalibugu cɛkɔrɔba ye. Ko ne i bɛ nin di madame ma. Ko ne k'a bɛ mun fɔ cɛkɔrɔba, i filɛ ko diɲɛ bangokolo kan, ni maa bi cɛkɔrɔba dɔn, ale bolo siga t'o rɔ. U ye ɲɔgɔn don teriya ma, nka diya kojugu kɛla balimaya ye. Musa Siribe, Sanba Siribe, kabiri 92 u bɛ jɛ la fo bi, fɛn ma b'a la. Dɔ de bɛ fara kan don o don, o y'a sɔrɔ ka dɔgɔ. Ka u faw ka tɔrɔsi yelen suyi, k'u dogo ka tagama. U bɛ taa fɔli yɔrɔ la, u b'u jɔ fo ka se bi ma. Maa minnu bɛ da la n'u kan ka don, aw bɛ hakɛ to, an bɛ nin yɔrɔ in lase k'a walawala. Caman bɛ kɛnɛ in kan bi, u t'u jɛkun dɔn. A mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ, ale ti soma ye, a ti donso ye, mori tɛ, ale y'a yɛrɛbakun de ye. Ni ninkun kɛli yɛrɛ ta ye, n'a fɔ cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min, mɔgɔw bɛ so i taama. N'i kɛla maaw fɛ, maaw bɛ k'i fɛ. Ko fɛn dɔ bɛ yen, maa caman t'o dɔn, nka bi a da bɛ s'o ma. Maru Jara k'a kɛ nkɔnifɔla ye, ko n'a bɛ kɛnɛ kan, a sababu y'ale bolo ye. Ko depuis a bɛ ɔkɔli somɛ ka taa si ale fɛ yen, u bɛ taa Madu fɛ yen. A ko Madu, i ka fɔli diyala a ye. A tugula Buguni kɔ, a ka don nkɔnifɔlaw kɔ, a sababu y'ale ye. Kuma man di da kelen na. Cɛkɔrɔba, a b'i jansa mun na? Madu, o bɛ ale ni e cɛ. Madu, a ma deli ka layidu ta i ye. Mɔgɔninfin dugukolo kɔ kan, ale tɛ layidu ta i ye. Ale seko ye mun ye, miliyari o miliyɔn, a seko ye mun ye, a b'o de k'i ye. Madu, n'a ye cɛkɔrɔba jansa mun na, o ye Madu ta ye. A kɛ to k'o kɔrɔfɔ ka sali ala Mamadu.